donc istighasa min fule ninye anya fo tawhid bondala abe tawhid tigu bolo akhira tigu bolo al istighasatu bi ghairi allah shirku ki dama kasini alla tanaye fulanka foya dero ate dembe dama kashi kakeni foye ni alla kelempewte obe tawhid bondala obe akhira bonda kono mais afuleya bari selanka nye dama kashi keni Musa ye ko aka dema ka jukuka nuno be fara nyogon ka chokodi don kibaw ko al istiqasatu nawayin istiqasatu jaijatun wal istiqasatu mamnuwa dama kashi ye chogo ya fulade dama kashi do dagara dama kashi do balileno dama kashi min balileno istiqasatu mamnu dama kashi min balileno ni shirku do ki dama kashi dan fenna fen min te dan fen baray ni dama kashi dan fenna ka fen ni dan fen min te dan fen bolo nu o kere kirani ala de ni dama kashi de fulanka fuyay ni dama kashi de musirkiyay misali la waliju be jamana were la ebe jamana were la ube waliju be dugula ebe kungo konona la ni jugu bena ema sisa waliju inte alebe fo dugu were de la ki dama kasi ya waliju fulana nanande men nin jugula ate ikoro ni nye dama kasi minye nye shirku de parce que fule ka femure mimbi koro iya wele katammi na tese kanyanabo ni nye shirku de a ube suube kabulu kono itari dama kasi suude la karasa dentene bolo dendima ube karasa garjage tenela ika garjage kenela karasa bana bennan furake suufana da be kabulu kono ninye dama kasi minye ninye musrake oye kafe ngore wole minte alay dama kasi min daga lendo niye deme nyini danfen fe fenna yi dama kasi danfen fe fenna mi ala ya se dama bese kake bashi tola o de fule ninye eni jugu be nyogona mogo do nana e baro o tigi fanga bala eni mogo min be nyogona abese wala karasandeme ni min deme karasa ba fe kin faga ba fe kin toro e yere baro abese ka tigi mina ka boila ni ndama kasi bashi tenina ashebe nina a ube e ka doni do dalembe duguma mogo do nana karasande me ikinyu nka donila abese ki deme kinyu fana ninye dama kasi minye ninye deme nyine minye ye deme nyine danfen fe na mi na shebala donc ndama kasi sugu basite nina Musa taye ninde aye fende nyine Musa fe mi shebe Musa e abese kake ndama kasi basite nina nindagara me niye fendo nyine danfen fe mi she taye alaki de kerekerani o keliye o de shirukwe